Auniche akwa nyamadali kanyeshi shirifla jabrani soma ni wati mbasro omunu sigilembe akwa jabrani koro whatsapp sega familiali soro tv shirifla bamanankan kuna fununa minu mena nyefolike auye mali kunga ani jien fanwore kunga na amba fona ngoni okuma sele bakuruba kuna fununa mali alislam nyemo ka tomba ho conseil islamique du mali manyema Mali al-Islamé dine nyemo ka frangon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema Islamaya demento ansaru nyejora Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara aye dem son do bismillah munu joro bonyana kosobe nyogonda min tun labela oni nyonche alqur'ane belebele kalani binakunka ayu bismillah ajabala la bonyeni nisojani karama konnana kikini nalebe zanche bugu communauté la buguni cercle la ale ka Dr Suba o brigiden folo o dara min bela jele musaka bora elajo yaya tukulakun ka sangani ademembaga jekulu ka bo France jamana konnana o fla na ke anga bi bamanankan kunafunu mabawi ka fara dawro kan amena munu kono kuma nyefonyana amba fo ngaw bismillah ka foli ni waleɲuman dɔn ko ta ko ɲɛsiɲɛw ma aw matarafali ma ka ɲɛsi Sherifla jabrani soma anda sira ma bakuruba kunnafoniw na Mali al-Islamé ɲɛmɔgɔw ka tɔnba au conseil islamique du Mali manyema Mali al-Islamé dine ɲɛmɔgɔw ka faraɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara a ye denmisɛn dɔw bisimila a jabala la bankɔni janginɛbugu Sherifla duba kɔnɔna na denmisɛn minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ɲɔgɔndan min tun labɛnna u ni ɲɔgɔn cɛ alikuranɛ belebele kalanni na n'o olu nata an ka jamana jɔyɔrɔ fa farafinna gun kan avril kalo ka taa se mai kalo nata ma san 2020 o kadra kɔnɔna na karamɔgɔ Haidara a nisɔndiyalen kɔ ka ni denmisɛn ninnu bisimila a ye u dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma CFA wari miliyɔn 1,80 k'o kɛ dɛmɛ ye ani ŋaniya yɛrɛ ye ka ɲɛsin u ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an ka ɲinikɛla Lutu Sidibe ɲɛna a bila kale Musa Fɔnba fɛ Kurana durusili kɛrɛnkɛrɛnnen don maa dɔw de ka dali masa fɛ wa dali masa ka kumaw la ne maa min ye Kurana durusi ka dafalen to i kunkolo la ka laban ka fatu alukurana kan i bi don alijinɛ na ka maa 70 mɛnɛ suru na ni do ka fara i kan Fondation Mohamed VI pour les Ulémas d'Afrique jɛkulu do jɛkulu min gɛmɛ ka jamana 32 fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in ka baara ɲɛsinnen do silamɛya diinɛ dɛmɛni ma o de kadara kɔnɔ a bɛ alukurana kalanba ɲɔgɔnda labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ye kurana durusibaw ye o ta ko filanan min kɛra ka bɛn ni sibiri février kalo tile gale ye Mali jamana kɔnɔ funɛkɛnin saba olu de sugandira kurana durusili ɲɔgɔnda senfɛ minnu bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa avril ni mai kalo la diɲɛseleke naani kurana durusi ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan min bɛ kɛ ɲinan Gabon avril kalo ni mai kalo la funɛkɛnin sabaw kurana durusira 130 cɛla ninnu sabaw de kɛra sɛkasi dondonw ye funɛkɛnin jinin kelen wɛrɛ fɛnɛ sɔrɔla ka fara u ka k'u dafa maa 4 na ka sabu ka si bɛ san 8 na nka ye jɔ ka kurana durusi n'a ma ɲa k'a fɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara ka wulikajɔ kun de ye ala ko bɛ se ka faamu a ye wele bila denmisɛnnin ninnu an'u bila sirabaw mɔ ka bɛn ni dimanche février kalo tile 2 ye silamɛya miliyɔn 1 ani dalasi 80 a y'o kɛ ŋaniya jira ye denmisɛnninw na denmisɛnnin kelen o denmisɛnnin kelen dalasi 50 u bila sirabaw n'o ye encadrement ye maa 4 u kelen o kelen dalasi 20 silamɛya miliyɔn 1 ani dalasi 80 dafara denmisɛnnin minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u kɛmɛ ka alikuranɛ bɛɛ lajɛlen durusi olu bilala ɲɔgɔn dan na maa 100 ani maa 30 o maa 100 ni maa 30 maa 3 de taar'u la sirifika y'o de mɛn kuranɛ ka d'a ye a b'a bonya o kumana a ko k'an ka s'a yɛrɛ ma yan su in na o kuma an nana a ka so an nana ni denmisɛnnin ninnu ye olu y'olu ye kuranɛ kalan a yɛrɛ y'a mɛn a nisɔndiyara kabini kunungo nka a ɲɛ ka da u kan k'u man k'a mɛn u ka girin n'o bɛɛ ye o kumana a ye sɔnni k'u ye
fondation ka concours filana kele sango an ye denmisɛnnin saba ta ka taa mɔrɔ ka da ka a taara laban yɛlɛ jamana 32 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maroc sunkalo la mais ni o kun ye sango ye nka 2020 o bɛna ta kɛ Gabon duba kɔrɔ minnu kun bɛ yen n'a fɔra duba kɔrɔ n ka mɛn kalamana kun bɛ du minnu kɔnɔ olu kun sigilen don alikuranɛ de kan nka diɲɛ yɛlɛmana denmisɛnnin bɛɛ kana don madrasa la a bɛɛ kana don école la hali n'a kɛra kelen ye k'o di Ala ma u ka kuranɛ bɛɛ durusi n'a y'a bɛɛ durusi sisan kuranɛ bɛ durusi san 4 u bɛ tila a bɛ tila k'i to la tuguni a bɛ tila ka taa madrasa kɛ ka tila ka taa école kɛ u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ o. denmisɛnninw dɔgɔla maa min kumana a y'a yira k'a fɔ u sekun ye ka dugawu ɲini janko u bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa diɲɛ seleke 4 bina k'u ka Gabon jamana kɔnɔ avril kalo ni mai kalo kuranna durusi ɲɔgɔn da kɛnɛ kan a ka kɛ kunnawolo ye u mɔ ani Mali jamana mɔ ka laban ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin zamzami y'u mɔ a ka ŋaniya jira la k'a sabu kɛ o b'u tɔ fanya ka kɛ baara kan u ɲɔgɔnnaw cɛla ɲɔgɔn danba in kɛnɛ kan. Anw de kan ka taa Mali représenter ka taa Mali jɔyɔrɔ fa Gabon jamana kan bon an bɛ dugawu ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'an ye concours ko in na walasa an ka taa jɔnjɔ ɲuman ta ka segin ka na n'a ye Mali la o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an karamɔgɔ Hayidara fo a ka nin baara in na ni bɛ courage de don kalandenw la kosɛbɛ maa minnu ma sɔrɔ an b'a fɔ ɲɛna de k'a fɔ ko perdibaga tɛ kuranɛ la i n'a fɔ an karamɔgɔw b'a fɔ an ɲɛna cogo min na perdibaga tɛ kuranɛ la u ka courage ta nin bɛɛ kɔfɛ. encouragement dɔrɔn don k'a yir'u la k'a fɔ ale yɛrɛ ye diinɛma de ye kuranɛ ye Ala kumakan de ye ale sigilen bɛ Ala ka baara de la donc ni fɛn fɛn kɛr'o la jamana in kɔnɔ yan ka tila tuguni ale y'o bonyamasegin de k'u ye an b'o cérémonie de kɛnɛ kan bi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Fondation Mohamed VI pour les ulémas d'Afrique ni jamana 32 de bɛ a kɔnɔ ɲinan y'a san 2nan de ye u bɛ ka nin na ɲɔgɔnna ɲɔgɔndanba labɛn kuranna durusiraw ni ɲɔgɔn cɛ san k'o ta o diɲɛ seleke 4 ɲɔgɔnkun bɛɛ taara kɛ Maroc jamana kɔnɔ ɲinan da o bi kɛ Gabon jamana kɔnɔ Fondation Mohamed VI pour les ulémas d'Afrique a jɛkulu tɔgɔ dalen don Maroc masakɛ yɛrɛ de la ni o ye Mohamed VI ye. An bɛ to Bankɔni Jankinɛbugu Sherifila duba kɔnɔna na Mali alisilamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali Maniema Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a ye Mali alisilamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali a ka bolofara min bɛ Bamakɔ sigida fɔlɔ la a y'o o ɲɛmɔgɔw bisimila min kɛra tɛnɛndo février kalo tile 3 san 2020 bɔnye n'a ɲɛma tun bɛ Mohamed Sise bolo ka fara maaba caman kan ka bɔ nin sigida kofɔlen na u bɛɛ lajɛlen nana kana foli ani barikada kɛ karamɔgɔ Haidara ye madama ale min décorela Burkina jamana faso mɔgɔw fɛ an ka ɲininikɛla Lutu Sidibe a bɛ lakale Kafinɛ Bacili fɛ. Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali Maniemaba an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka d'a ka cɛsiri baara sɛŋɛbali ni ɲinɛbaliw kɔsɔn alisilamɛya diinɛ yangali a n'a kɔrɔtali la ka fara ŋaniya ɲumanya baaraw kan bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya sabatili la jamana kɔnɔ Burkina Faso jamana ɲɛmaw ye waleɲuman dɔn a ye ni waleɲuman dɔn jɔnjɔn dɔ tali ye k'o kalifa karamɔgɔ Haidara la u ko a ma officier de l'ordre de l'état long Burkina Faso jamana bɛɛ jɔnjɔn tɛ jɔnjɔn in sanfɛ o de kama walasa ka se k'u ka nisɔndiyaw jira an'u ka kunkɔrɔta ni kunnawolow Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali tɔn bolofara min ni o bɛ Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na u nana kana bɔnye in kɛ o de kadara kɔnɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka dunanba nalen nunu u ka wasa ma dogo u ɲɛ kan waleɲuman dɔn foli kɛra ka ɲɛsin Burkina Faso ma ɲɛmaw ma ka da waleɲuman dɔɔnin kan ka taa olu ka tɔn ɲɛmɔgɔba yɔrɔ. Alhamdulilayi nali kun ye min ye Haut Conseil islamique bureau mɔgɔw ye réunion kɛ k'a ye k'a fɔ Sherif Ousmane Madani Haidara Ala ye bonyaba min kɛ a ye Burkinakaw sababu la n'o ye ka jɔnjɔn d'a ma jɔnjɔn min n'o ye ka jɔnjɔn kɔdan ye o kumana ko an minnu ye commune 1 bureau mɔgɔw ye a ka kan an kana kana foli ni waleɲuman dɔn ani barika da k'o ɲɛsin Sherif Ousmane Madani Haidara ma ani mɔgɔ minnu y'a d'a ma ani ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye o kuma an nakunba de y'o ye bi sabu ka d'a kan Sherif Ousmane Madani Haidara ale de ye an ka ɲɛmɔgɔ ye wa ale sigiyɔrɔ bɛnna commune 1 ma anw ye commune 1 fana bureau mɔgɔw ye o kuma ni Ala ye bonya k'a ye o bonya kɛra commune 1 mɔgɔw de ye o bonya kɛra commune au conseil de o kumana o la ne ni n ka bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka fara commission contrôle kan ka fara législament mɔgɔw kan an bɛɛ lajɛlen a décidé ka bɛn a kan ka fɔ bi an kana kana Haidara fo ka tila ka
aywa tare k'a fɔ ala ye min kɛ bi a ye burkinakaw ka sira kan alhamdulilayi a bɛnna bɛɛ lajɛlen ma wa a diyara n ye o kumana an b'a ɲini ala fɛ ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya Seydou Soumane Madani Haidara ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma ala ka den to a tiɲɛ ye den min n'a sɔrɔ bi sen da senna na ala ko kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a y'a ka nisɔndiya jira ka sanga ni nin bɔɲɛ in ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kun cɛ ni duwawu don ye. N'an bɔra Bamako an b'an kunda Kontela commune rurale la Sherifla Jabraniso ɲɛmaayaso n'o y'a commission de gestion a ɲɛmaaba monsieur Samba Kulibali ale ni Jamiyatu Ansardini minnu sigilen bɛ Kontela commune rurale kɔnɔna na u ye lajɛrɛba dɔ kɛ bɔɲɛ in kun tun tɛ dɔrɛ wasa u ka se ka kɔrɔfɔw falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni minnu bɛ tɔn kɔnɔna na tɔn ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na ani sigida ka yiriwali sabatiliko ɲuman u ka kɔrɔfɔw fanba bolila ninnu kan nin baara kɛrɛnkɛrɛnni a kɛr'u fɛ sibiri don février kalo tile fɔlɔ san 2020 an ka ɲininikɛla Bubakar Traoré ani Seydou Ɲare u kɛra baara seere ye u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada. Association Ansardine be jɔsengo ɲuman kan Kontela commune kɔnɔna na ni ale be ba fila be mara la. Kuma in bɔra a maaw yɛrɛ de yɔrɔ k'a sababu kɛ u ni Sherifla télé télévision ɲɛmaaba n'o ye Samba Kulubali u n'o ye barosigi kɛ ka hakili falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la tɔn tagabolo nasira la. Samba Kulubali ka bɔ Mayinandi donc a si t'an fɛ Jambi Kontela sous-section la vraiment ala n'a diya ta ɲɛ sa a fɔ ka waleɲuman lɔn bon ala n'a diya ta ɲɛ parce que kala kan ni a bɛ tɔn kelen kɔnɔ n'o le on sa tɔn ti n karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara wala hukumu kɔnɔ Samba si t'an fɛ Jambi donc Kontela sous-section kɔnɔ na kɔntɔnɔ bɛ si la ma a si t'an fɛ n sa kɔntɔn ka waleɲuman lɔn ala n'a diya ta ɲɛ donc vraiment n sa kɔntɔn ali fɛn fɛn bɔtɔ ban kɔngɔ na nafolo bɛ si la bɛɛ ma. N kɔni cɛsiri banna bon n'a kɛni sera k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka projet sɔrɔ musow bɛ se ka bololabaara safinɛ dilan ni fɛn caman baaramisɛnninw kalaliw kɛ cogo min pour que an bɛ se ka diinɛ dɛmɛ n'o ye o kɔni o ka d'an ye wa a y'a layidu ta ɲɛ hɛnɛ k'a bɛ a seko k'a la walekan min bɛ n bolo k'a lase an balakaw tɔw ma k'a fɔ ma k'i jija k'i cɛsiri parce que diinɛ tɛ se ka jɔ ni muso tɛ diinɛ tɛ se ka jɔ ni muso tɛ parce que muso de fɔlɔ joli bɔnna diinɛ in kama diinɛ in jɔli kama o kama muso bɛɛ ka bɔ k'i cɛsiri wa faso hɛnɛ tɛ se ka jɔ n'an tɛ wala alakira dun ko hubbul watanu minal iman ko faso kanu ye limaniya de. Samba Kulubali a kelen ka foli bila tɔndenw ma kɛrɛnkɛrɛnla Kontela commune kɔnɔna na u ka kunbɛlikɛ ɲuman na ka ɲɛsin a ma a tilala ka layidu tɔw ye kana fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ dugu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. Alhamdulillah n ye nisɔndiyaba de sɔrɔ parce que a kɛra ɲɔgɔn dɔn ye ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ tɔn kɔnɔna na n'o ye Ansardine sabula an bɛ se k'a fɔ olu ka juru de bɛ ne la parce que mawludu o mawludu Bafulaben cercle Ansaru n'u taara Bamako mawludu kɔfɛ u bɛ taa tileso a bɛ mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna bɔ an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ mawludu activité kɛra cogoya min na an b'an da don a la donc bi ne tɛmɛtɔ ni n sera ka jɔ ka bɛn u ka réunion dɔ ma bureau ka réunion ka se k'u lajɛ u ka duwawu kɛ n ye n yɛrɛ fana ka duwawu k'u ye an ka hakilina falen kɛ tɔn ka ɲɛnamaya kan hakili la o nisɔndiya belebeleba de an kɔni an ye sɛbɛnniw kɛ an ye jateminɛ min kɛ Kontela ye yɔrɔ de yɔrɔ min a sɔrɔ man di n'i bɛ bɔ Bamako i bɛ bɔ Kayi i bɛ bɔ Mali yɔrɔ yɔrɔ pour que i ka se yan gɛlɛya dan de don sirako sira kan jiko sira kan ekɔliso sira kan dɔgɔtɔrɔso sira kan kalan sira kan u tigɛlen bɛ nin bɛɛ la bon a ka gɛlɛn développement bɛ gɛlɛya o la kosɛbɛ an n'u kɔni an ye hakilina falen kɛ ni ala sɔnna yanni san 1, 2, 3 ni ɲɔgɔn cɛ u fana mɔgɔ dɔwɛrɛw fana bɛ ɲɛbɔ u fɛ parce que tɔnden a bɛ caya ni tɔnden cayara yiriwa bɛ na parce que anw tɛ dɔwɛrɛ la baara bɛ se ka kɛ cogo min jamana bɛ se ka jɔ cogoya min na an karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka sira an bɛ o de kan o dun tɛ dɔwɛrɛ maliyɛn ka kɛ a yɛrɛ ye ka s'a yɛrɛ kɔrɔ ka sɔrɔ a ma bin mɔgɔ kan ka sɔrɔ a ma don mɔgɔ gasi la donc an b'u fo u ka accueil la ɲɔgɔnya in kun cɛra ni duwawu don belebele ka ɲɛsin an karamɔgɔ an fa a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Kontela an bɛ taa Buguni
olu ka dɔgɔtɔrɔso belebele ni u ka dugu min bɛ n'o ye Kikini ye n'a bɛ Zancɛbugu commune rural la Buguni cercle la ale kɔni birikiden fɔlɔ dara a musaka bɛɛ lajɛlen n'o bɛ bɛn CFA wari $9 n'a nɔ ka fɛn ma ni a bɛɛ lajɛlen bɔra El Hadj Yaya Togola fɛ ka sanga ni a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Fondation Frères du Sud maaw ye ka bɔ Faransi jamana kɔnɔna na u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ni dɔgɔtɔrɔso belebele n'a bɛna kɛ sababu ye ka kɛnɛya jidi u ka commune kɔnɔna na u y'a birikiden fɔlɔ da a kɛra maabaw caman ɲɛna ka bɔ Buguni mara ani Zancɛbugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na an ka ɲinikɛla Sadio Sidibe a n'a ka jatala Samba Traoré u tun bɛ taamadenw nɔfɛ u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko ɲamada laadalaku la i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na karisa y'a fɔ a y'a kɛ Buguni mairie kɔrɔ ni Fondation Frères Sud de France o dangan fɔlɔ fana don diɲɛ seleke naani sanfɛ a ye layidu min ta a y'a time ni o bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔso jɔli kan Kini dugu kɔnɔ ni o bɛ Zancɛbugu mara fɛ ala ni a ka fondation ka dɛmɛ ni a musaka bɛɛ taara jɔ $9 n'a bɔɲɔgɔnko. An nana biriki min da Kimi bi an y'a ɲɔgɔnna caman da dɛ bi n'an bɛ dɔgɔtɔrɔso 27nan de ye yan ye an ye min kɛ musow ɲɛ ye a 27nan de ye Kimi ta nin ye an y'a kɛ dɛmɛ de kosɔn n'an y'a ye ko anw kun sera ɲinini ma ka an musow ni an baw ni an dɔgɔninw an n'an denw k'olu ye hali bi u ye ka degun min kɛ ka jigin wotorow kɔnɔ u ye ka degun min kɛ ka yɛlɛ motow kɔfɛ jakartatigi kɔfɛ ka maɲumako kɛ a dɔw bɛ taa jigin sira la dɔgɔtɔrɔso tɛ yen mɔgɔ si tɛ ka k'u kun ye an bɛ girin ka na dɔrɔn ka n'o wari dɔɔni d'u ma k'an girin ka yɛlɛ kow la yen ni dusukasi min tun bɛ ninnu kan bi ni ala sɔnna tile 45 nin kɔfɛ a so kɔni jɔlen bɛ kɛ yan u tɛna bɔ yan k'u bɛ taa la Tirabada la u tɛna bɔ yan k'u bɛ taa la yɔrɔ si o ye lafiya de ye wa an dakun de y'o ye an ɲɛɲini kan de ye an ka se ka lekɔlisow jɔ an ka se ka nakɔw kɛ an ka se minnu man kɛnɛ ka se ka fɛn dɔ kɛ u ɲɛ yalasa u fana hakili bɛ se ka sigi. Nin dɔgɔtɔrɔso in jɔli bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ kinikaw ka sɛgɛn na min bɛ tali kɛ furakɛli o n'a musakakow ta fanfɛla la Zancɛbugu maire ka fɔ la ani fana ko a bɛna kɛ sababu ye ka ŋɔni caman bɔ u sen na. Zancɛbugu commune de kɔnɔ bi dugu min n'a tɔgɔ ko Kimi an nana bi ka u ka dɔgɔtɔrɔso maternité rurale ka na a kaba fɔlɔ da avec ani délégation minnu bɔra Buguni ka na n'o ye Fondation Frères du Sud ka premier vice-président n'o ye Yaya Togola ye an n'olu nana bi donc ka na u ka dɔgɔtɔrɔso kaba fɔlɔ da. Dɔgɔtɔrɔso ni nafa ka bon fo ka taa dɔn ka nafa ka bon k'a sababuya kɛ an bɛ don min na komi bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko yiriwale a tɛ se ka taa kɛnɛya kɔ cogo si la donc ni mɔgɔ nana ka na kɛnɛyaso di aw ma a tɛ se ka o nafa fɔ ka se a dan na nka an kɔni bɛ se k'a fɔ a jɔlen filɛ kɛnɛ min kan ɲɛ a bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔ ba caman ka kɛnɛya ko sabati k'a sababu kɛ furancɛ minnu ni dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen n'u bɛ taa furakɛli kɛ o furancɛw samanen don dɔɔnin donc u ka se k'u yɛrɛ ka furakɛlikɛyɔrɔ sɔrɔ u kɛrɛfɛ o ye lafiyaba ye. Dɔgɔtɔrɔso jɔli ani fo ka taa se kalanso jɔli ma Buguni mara kɔnɔ o de ye El Hadj Yaya Togola ka haminako ye bibi na ani fo ka taa se projet wɛrɛw caman minnu bɛ sen na ni olu bɛna baara Fondation Frères Sud de France fɛ ni ekɔliso in jɔli o y'ale yɛrɛ ka haminako dɔw ye ni o bɛ tali kɛ ale yɛrɛ se ye min ye jamana yiriwali kow la El Hadj Yaya Togola ka kumaw la. Yanta ni tile kalo kelen ni tile 15 de don u yɛrɛ ye caman k'a la parce que bi kabini kunu baarakɛlaw nana u ka wari bɛɛ saraliw ye donc sisan an b'a ɲini dugu de fɛ dugu de ka na u nɔfɛ mais an ka baara nin ye badaba tant que ni banna badabada de don Buguni ma nɔgɔn ni Buguni tun ka nɔgɔn an bɛ k'an bolo bɔ jeunes nɔfɛ u ka fara an kan an ka se ka taa baara kɛ Faransi ye ɲɔgɔn fɛ mais a ma nɔgɔn dɛ fondation nin ye dɛmɛjɛkulu de ye a bɛ Faransi bɛɛ de kan n y'o fɔ sisan jamana 20 de bɛ a la président mana bɔ ye ne y'a dankan fɔlɔ ye o ye o de kɛ u bɛ se ka diɲɛ dɛmɛ cogoya min na dɛmɛ nin bɛ yan cogoya min na fo an ka papier de signer an bɛ Maroc dɛmɛ an bɛ Tunisie dɛmɛ an bɛ Burkina dɛmɛ an bɛ Senegal dɛmɛ an bɛ Benin dɛmɛ an bɛ Togo dɛmɛ n'u y'u ka kumaw fɔ an b'o de kɛ mais anw bɛ a nimisa ta parce que kɔgɔji tɛ an fɛ yan a fɔra ko kana ni namara wotoroninw
li minnu bɛ bila dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ an bɛ se ka na n'a a 500 ye 600 an bɛ se ka na n'a ye mais fo ka wari sara de. ɲɔgɔnnajɛlen in senfɛ Elhaji Yatogola jigisɛmɛkumaw caman fɔra ani kinikadenw cɛ yan'a ka kini dɔgɔtɔrɔso o birigiden fɔlɔ da ni a baaraw bɛɛ kan ka ban ka bɛn kalo 1 ani tile 15 bɔɲɔgɔnko ma walasa ka Elhaji Yatogola fo a ka baara kelen na u y'a jansa ni sagajigi jɛman kelen ani fo ka taa se balon caman k'a da a ka cɛsiri k'a ɲɛsin Buguni mara yiriwali kan an bɔra donna k'a fɔ kabini kɛnɛ in daminɛ fo ka taa ban maaw jansa kɛra ni an ka ladalafolo dumanw ye. N'an bɔra Buguni an bɛ segin ka taa Bafulabe Paris ani Bamako ta kɔfɛ Bafulabe dugu min bɛ n'an b'a wele ko Jakɔn ka denw u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o kɛ seko ani dɔnko ka ɲɛsin u ka dugu yiriwali ma ni nin tun y'a tako fɔlɔ ye. O kadara kɔnɔna na u ka dugudenw bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka dugu kɔnɔna na walasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to u ka dugu u bɛ se ka yiriwa kala kodɔn cogo min na. Nin baara kofɔlen in kɛra u fɛ u ka dugu kɔnɔna na. An ka ɲininikɛla Samayira Sanogo a n'a ka jatala Baba Keita olu tun bɛ taamaden nɔfɛ u ye min sɔrɔ ka bɔ Jakɔn an ka jɛ k'o mafilɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni sibiridon février kalo tile fɔlɔ san 2020 a na mɛnni ka lakale Soroma kɔnɔna na baw o don de Soroma dugu 18 ani a togoda 54 maaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ka fɔ Jakɔn o n'an tɛ dɔwɛrɛ kama fo n'a kɛra seko ni dɔnko baara minnu bɛ ɲɛnamaya o fɛ ka na o baara in tako fɔlɔ ɲɛnamaya. Journée culturelle de la Fédération du Soroma Daga Kane n'i y'a mɛn ko a hinɛna ɲɔgɔn na n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na n'a bɛ to ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka gundo ɲɔgɔn fɛ a tin bɛ dɔn ɲɔgɔn na a bɛ se ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka fédération y'a kabiri an y'a créé ka na bila bi hɛrɛ min nana a kɔnɔ la an tɛ se ka hɛrɛ bɛɛ fɔ ka ban. Commune du Soroma a bɛ Bafulabe de fɛ Kayi région kɔnɔna na sigida do min maaw bɛ taa maa 45 a n'a kunkanfɛn camanw na nka maa ninnu fɛn minnu bɛ tali kɛ adamadenya yiriwali cɛkadaw caman na n'an ko minnu ma service de sociaux de base olu gɛlɛya bɛ o kan ka saga ni o de ye Fédération du Soroma Dagakɛnɛ ɲɛmaaw bɛ damakasi kan kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma walasa u ka se kɔfilɛ olu la. An y'a ɲini état fɛ ko 45 000 habitants de bɛ yan maa 45 mais policiers tɛ yan gendarmerie tɛ yan et puis tribunal tɛ yan pour que ka taa casier judiciaire dama sɔrɔ ko i bɛ déplacer de 165 km Bafulabe a yɛrɛ k'o difficulté sira tɛ yen yɛrɛ fana parce que yan ka taa hari yan ka taa Ikoro Jabe plus de 20 km sira tɛ yan ka taa Bafulabe la même chose donc ça c'est o ye gɛlɛyaba de anw commune de Soroma ma donc o de y'a to an bɛ weleli kɛ état ma surtout gouverneur yi a yɛrɛ nana an ka kɛnɛ k'a diyara an ye an y'a fɔ a ye fɛn mun b'anw fɛ. Non hakilina ɲuman don ni Mali kɔnɔna bɛɛ tun bɛ k'o cogoya la hakilina ɲuman tɛ tɛmɛ nin kan parce que ni nin kɛra mankan misɛnnin caman bɛ a bɛ se ka ban. N'i y'a ye ne sera Sanba Kulubali de ka sababu la n'a bɛ Serifula la donc o de ye sababu ye ne se an bɛ foli bila o la parce que a sera k'a to n sera ka n ka cercle yɛrɛ dɔn fɔlɔ n ka se ka yaala n ka cercle kɔnɔ ka n ka cercle dɔn. Ni seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛ baara min bɛ ka ɲɛnamaya Soromakaw fɛ Jakɔn a kɛra u bolo sɛfan kelen tɔnɔ caman ye baw a kɛra sababu maaw ka ɲɔgɔn ye ni ka ɲɔgɔn dɔn cogoya dɔ fana fɛ kɛnɛ de don min kɔnɔna na marakaw ka seko ni dɔnko sɛbɛkɔrɔ yakubaya la ka sanga ni o de ye Soroma yɛrɛ marakafo ɲɛmaaw ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin kɛnɛ labɛnbaw ma ni ka sɔrɔ ka bisimila kɛ naba bɛɛ lajɛlen ye. Ni commune ka ɲata ka bolo fara ɲɔgɔn kan marakaw an bɛ o de dɔn n bɛ kuma min fɔ k'a lase dugudenw ma o ye k'a f'u ye u k'a dɔn ko vraiment ko denmisɛnw ka fɛn fɛn kɛ n'a ma bɛn yan k'an tɛgɛ minɛ a bɛ kɛ fu ye vraiment n kɔntanenba don nisɔndiyalenba don vraiment fɛn fɛn nana presse fɛn fɛn journaliste ye fɛn fɛn n b'a bɛɛ lajɛlen fɔ. A kelen ko ka kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ fo ni k'a tanu Kayi marayɔrɔ ɲɛmaaba monsieur le gouverneur a ye waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Fédération du Soroma Dagakɛnɛ tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma k'o fo ko o ni fasoden ɲumanya ni ka sɔrɔ ka ladilikan caman ta ka ɲɛsin u ma minnu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn minɛ bɛn keleya ani yafa ɲɔgɔnmɔ kadira kɔnɔna na. Soromakaw aw ka fɛti ni a bɛ misaliya caman de di a fɔlɔ ye jumɛn ye ko fosi tɛ bɛn bɔ n y'a ɲini aw fɛ Soromakaw aw ka ɲɔgɔn kanu président baara fɛn fɛn min kɛra Soroma kɔnɔ a y'a bɛɛ détaillé di ils sont à 213 millions 100 kɔnɔ
a ma nɔgɔn dɛ. Donc an b'u fo o la aw ni gouverneur bɛ ɲɔgɔn fɛ Soroma ka di n ye n bɛ baara kɛ Soroma teriya o ye gasi ye ala ni aw kanu min bɛ na. Warimaraso min bɛ wele kɛsɲɛsigiso a dagayɔrɔ baaraw koromokarali Jakɔn dugu kɔnɔna na min baaraw labɛnna Fédération des Soroma daga kane fɛ ɲɛnajɛ kɔtigɛbali minnu kun bɛ tali kɛ marakaw ka tabiya ani u ka seko ni dɔnko fɔli dumanw caman fa ka taa se Mali sorofɛ kɔnɔw caman mɔ minnu kun bɛ kɛnɛ in kan olu kɛra don in baara kumabaw dɔw ye. O fana b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Laginɛ Konakiri jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ wasadensigi kalata min bolodalen kun don février kalo tile 16 nata k'a bɛ bɔ a jɔ a kɔrɔ k'a bila mars kalo tile gale la kɔrɔfɔ in lasera jabaranin na Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma Alpha Konde fɛ ndɛnɛndɛmɛni wasadensigi kalata in ka bɔ a jɔ a kɔrɔ kun caman fɔn bɛ a la Laginɛ Konakiri ma ɲɛmaw fɛ wali kelen maa minnu ni u ka suru olu ka kunnafoniw na o dɔ ye jamanadenw minnu bɛ fangasinamatɔnya fanfɛ n'olu bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sino ye o fangasinamatɔnw dɔw ye a jira k'a fɔ ni kalata kɛra kɛfɛn ye u sen di yɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI kɔnɔ maa 7 bɛ yen minnu fɛnɛ kɛmɛ k'u jɔyɔrɔ bila k'a sabu kɛ ko kalata in bɛ ka labɛn kalata labɛnni jɛkulu fɛ cogo min k'u ti bɔ olu ye dɔw fɛnɛ y'a jira k'a fɔ diinɛ ɲɛmaa minnu fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ la janko bɛɛ bɛ se ka don politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fangasinamatɔ ni jamana ɲɛmaaya so ko diinɛ ɲɛmaw ye a ɲini jamana ɲɛmaa Alpha Konde fɛ a k'a lajɛ ka baara in ɲɔngiri janko olu bɛ se ka tɛmɛ n'u ka kuma ɲɔgɔnya ye ni kalata ma ɲa k'a bɛ kɛ fɛn ye a ka kɛ wasadensigi kalata jɛlen kalata jole kalata min ni bɛɛ sen b'i yero a kɔni mana tigɛ Dawuda ka kalo 3 kɔnɔ kalata ka bɔ a jɔ a kɔrɔ siɲɛ fila o b'a jira k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI gwɛlɛya min bɛ ka ŋunuŋunu fɔ a da fɛ gwɛlɛya in dangɛnɛmayalen don wa kuma min bolo da bɛ k'o ka kɛ kalata kuma ye o kuma tɛ se ka bɛn ni kalata in ye cogo si la kalata labɛnni jɛkulu bolo maa bɛ maa na yɛrɛ o y'a jira k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ka gwɛlɛya a ka ca a dɔ ye nafolo ntanya ye dɔ yɛrɛ ye baarakɛminɛn ntanya ye hali maa yɛrɛ jɔlen min bɛ se ka kalata labɛn baara kɛ k'o fɛnɛ maa ntanya fɛnɛ bɛ a kɔnɔ. Libi jamana maa ɲɛma filaw minnu sen da ka bɛn n'o kɛra sababu ye ka jamana ɲɛmaayaso fila di Libi jamana ma Fayez El Sarraj gouvernement lakodɔnnen diɲɛseleke naani setigi jamanaw fɛ ani jamana kɔrɔyanfa kɛlɛ disi min ni a kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ fan caman fɛ ka Libi fanba minɛ n'a lakodɔn dɛ diɲɛseleke naani setigi jamanaw fɛ Maréchal Khalifa Haftar sigi min kɛra Suisse duguba la Genève fan filaw ka nɔnabilaw yera kɛnɛ kan hali n'u ma se ka kuma ɲɛŋwɛ u nɔnabilaw minnu kun bɛ kɛnɛ kan cidenw yera u ni ɲɔgɔn cɛ cidenw ka kuma la u bɛɛ n'a kɛ k'a dɔ kasa ka sabu kɛ a kun ɲininiw fɛ fan filaw u k'a lajɛ ka mugu mankan da u k'a ma ko trêve nka diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies yɛrɛ min kɛn bɛ surunani donma ye ku la sa o de y'a ɲini fan filaw fɛ mugu mankan dali in yɛrɛ a kana da o mɔ bilen ko in ka sin ka yɛlɛma ka kɛ kɛlɛ yɛrɛ de dabilali ye Maréchal Khalifa Haftar ka fa ni Fayez El Sarraj ka fa cidenw minnu kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira k'a fɔ u jɛnna ni a ye nka a bɛna dabila ka jumɛn kan da bɛna don o de la sa diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka surunani donma ka fɔ la ni o ye Liban jamana de ye Hassan Salame Fayez El Sarraj ka maa 5 kun bɛ kɛnɛ kan Maréchal Khalifa Haftar ka maa 5 fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan ko daminɛ Maréchal Khalifa Haftar kun t'a fɛ ka ye bawo janvier kalo tile 27 de sigikafɔ in n'u donna nka Maréchal Khalifa Haftar ka maaw ma ye diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies yɛrɛ ka ciden n'o ye surunani donma Hassan Salame ye ale yɛrɛ sɔrɔla k'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka Benghazi sɛgɛrɛ ni o ye Maréchal Khalifa Haftar dagayɔrɔ ye ka taa maa kuma a ka se ka sɔn k'a ka cidenw bila ka na wa jɛnna n'a ye k'a ka maaw bila ka na kabini diɲɛseleke naani setigi jamanaw ye jamana ɲɛma Muhammad Kadafi kundo san 2011 ka na se bi ma Libi bɛ lombolanba la wa bi diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies jɔrɔn bɛ Libi jamana kana yɛlɛma ka kɛ siri ɲɔgɔn na ye kabini tarata in ye Hassan Salame diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka surunani donba y'a jira k'a fɔ a b'a ɲini hali bi setigi jamanaw fɛ minnu da bɛ Libi mankan la ni u bɛ ka dɔ dɛmɛ ka dɔ kɛlɛ ni maramafɛn dili ye fan filaw ma u ka ɲɔgɔn gɛlɛ ka Libi basigi tiɲɛ k'u k'a lajɛ k'a dabila bawo bariko dalen don maramafɛn kan a man kan u ka maramafɛn feere Libi jamana ma
Malawikaw ka jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ cour constitutionnel ye a jira ntɛnɛn février kalo tile 3 k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata min kɛra san 2019 mai kalo la ko jamanakuntigisigi kalata ye ma kɛ jɛlenya kɔnɔ o kumana jamana ɲɛma Peter Mutarika min ni a kun jarala k'a fɔ ale ye sebaya sɔrɔ a ka sebaya in bi bi bawo fanga sinamatɔ kun sera jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ ma k'a fɔ ko namara kɛra yɔrɔ caman na kalata kɛtɔ wa sɛgɛsɛgɛliw nana jira fana k'a fɔ jɔngo la jamana ɲɛma Peter Mutarika ka fa namara kɛra dɛrɛ n'a ma ye ni hakilina in ye kiiri bina k'u ka a yɛrɛ fɛnɛ ka na ni laɲini dɔw ye danganiyaw minnu b'a bolo k'a fɔ a ma namara kɛ k'a ye sebaya ta tiɲɛ ka mɛn kalo la san 2019 a ka na n'o fɛnɛ ye jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ la u ka sɛgɛsɛgɛ n'o fɛnɛ kɛra tiɲɛ ye a n'a to a ka jamana ɲɛmaya la nɔ na nka ni Peter Mutarika a ma wuli ka se jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ la ni o ye cour constitutionnel ye k'o laɲini kɛ bɛɛ o b'a jira k'a fɔ tile 100 ani tile 50 jamana ɲɛmaw ka ka kalata kura labɛn o kɔnɔ. Afrique du Sud jamana ɲamakɔrɔ Jacob Zuma jamana kiri y'a yira k'a fɔ mandat d'arrêt ka bila a nɔfɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye ka t'i nɔfɛ k'i minɛ ka n'i datugu ka sabu kɛ kiri dɔ b'a kunga kiri bulon la bi a bɛ ka senna sumaya kiri bulon kɔnɔ o kiri kɛnɛ kan tarata kiri sigira sen kan nka jamana ɲamakɔrɔ Jacob Zuma ma ye kiri in bɛ tali kɛ a ka fanga kuma yuruku-yurukuw de la o de kosɔn kiri ɲɛma ni o ye daya pile ye ale y'a yira k'a fɔ mandat d'arrêt ka bila jamana ɲamakɔrɔ Jacob Zuma nɔfɛ nka kalabasaba olu y'a yira k'a fɔ ni kiri ɲɛma ye nin ngɔrɔfɔ kɔni lase o bi bala olu la ka sabu kɛ kabini bi ma se u y'a jira kiri ɲɛma la k'a fɔ olu ka maa n'o ye Jacob Zuma ye a fari man di a la a bɛ furakɛli sen fɛ wa u ye sɛbɛnfura dɔ fɛnɛ di sɛbɛnfura min sɛbɛnna a ka kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ k'o di kiri ɲɛmaw ma ko kabini janvier kalo tile 23 tɛmɛnen a bɔra jamana dafɛ ka t'i yɛrɛ furakɛ Afrique du Sud jamana kɔ kan Billy Downer ni ale ye jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ye procureur a ko a b'a ɲini hali bi jamana ɲamakɔrɔ Jacob Zuma ka lapasabaw fɛ n'o ye avocat ye u ka na ni sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura min bɛ faranfasiyaw bɛɛ lajɛlen di u ma a ka bana kunga nka jamana ɲamakɔrɔ Jacob Zuma ka lapasaba ni o ye Dan Mancha ye a ko yɔrɔ min y'o ye ni kiri ɲɛma kɛmɛ k'i ni da o ka ko kɛ man di jamana ɲamakɔrɔ Jacob Zuma ka bana ka dangenemaya bɛɛ lajɛlen ye a ka sidɔ bana siya min bɛ ka furakɛ ko cɛ ɲin dɛ ko bawo k'a ni jamana lakana ko de siri bɛ ɲɔgɔn na wa maa min yɛrɛ y'a furakɛbaa ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ surasi dɔgɔtɔrɔ don o kumana ko ale ma se ka min faamu jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ka fa fɛ surasi dɔgɔtɔrɔ n'o ye jamana surasi dɔgɔtɔrɔ ye o ka fɛn dɔ sɛbɛ jamana ɲamakɔrɔ Jacob Zuma ka bana kunga k'o di jamana kiri ma jamana kiri ka se ka fiɲɛbɔda di a ma a ka taa furakɛli la jamana kɔ kan kiri ɲɛmaw ka siga don surasi dɔgɔtɔrɔ ka sɛbɛnnen na k'o ye kɔnɔ gwango ye u bolo. Kenya jamana ɲamakɔrɔ Daniel Arap Moi n'a ye Kenya jamana mara san 1978 ka taa se san 2002 ma a si kun bɛ san 95 la dabama ka wele sera mɔ tarata wa jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta min bɛ fanga na bi o ye kɔrɔfɔ in sɛmɛn diya maa in ka jamana mara a ma ye cogo ɲuman na Daniel Arap Moi a ye fanga ta yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛba binnen kɔ ni o ye Jomo Kenyatta ye bi jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta fa ale de kun y'o ka danga ye k'o to fanga na nka o bile san 1978 a nana o nɔ na f'u y'a kamalenya cogo a yɛrɛ da ko tiɲɛtaba o kɔrɔ ye Jomo Kenyatta tiɲɛtaba fanga na a ka san 24 fanga min n'a y'o kɛ Kenya jamana kunna caman y'a jira k'a fɔ Jomo Kenyatta tiɲɛ tacogo ma laban ka ja a la ka sabu kɛ a ka kumaw na san 24 fanga yuruku ani hadamadenya hakɛ buruja wale k'o de cayara dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ka fanga yɛlɛmana ka kɛ jagoya fanga ye ka taa se san 1982 kumaw ma o san 1982 la a ye politiki binaku bɛɛ lajɛlen yɛlɛma fanga ɲini dɔn tɛ jamana kɔnɔ bilen a yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ jamana bɛɛ lajɛlen jɛ fanga ɲini dɔ y'o ye n'o ye parti unique ye jamana sariya sunba ye ferekete don bɛɛ lajɛlen la k'o bɛrɛbɛn k'o k'a sago ye fanga sinamatɔn tɛ jamana kɔnɔ bilen jamana tora o la fɔ maa dɔw y'a ɲini k'a ka kafo jaso o fɛnɛ ma sira sɔrɔ o senfɛ maa 100 ani maa 50 ani maa 9 de bɔnɛna a nin na Arap Moi fɛ maa minnu y'a fadenw ye politiki binaku ka n'olu minɛna u sɛbɛkɔrɔ lajabara k'u ni kɛnɛ karaba wa minisiri kɔrɔ dɔ yɛrɛ dɔ bɛ o ma fa alenw na minisiri min ɲɛsin kun bɛ Kenya ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ko Robert Uko Kenya ka denw ka sanga ni Daniel Arap Moi ka sayari caman b'a ye i n'a fɔ jamana tiba binnen dɔw fɛnɛ b'a ye ni hinɛ ni makari ye k'a sabu kɛ a si kun birindira wa politikima bɛ politikima la o caman kun bɛ to k'u dɛn ka don a kan ni u mago kun bɛ bilasiralikaw na yan'a ka fatu. Jamanakuntigisigi kalata min bɛ kɛ Amérique jamana kɔnɔ ɲina san 2020 in na Donald Trump ka fanga ɲini dɔ les républicains
u kan k'u kwada fanga ɲinindɔ min na ni fanga sinamatɔn do Barack Obama ka fanga ɲinindɔ les démocrates u ka kalata ɲɛbila kalataw de bɛ senna u kama ko caucus o kun bɛ senna Iowa dugu la dugu manganin do Ameriki dugukolo kan kalata kɔni kɛlen kana bila bila kalata jaabi kunfɔlɔw tɛ ka se ka di barisabu ka d'a kan subahana mansin min bɛ yen ni o kun kan ka kɛ kalatalenw jatela ye ka se ka u fara ɲɔgɔn kan a b'i n'a fɔ fiɲɛ don bɛ o subahana mansin na démocrate fanga ɲinindɔ yɛrɛ sen tɛ ka jaabi jɔnjɔn di maa mɔ wɛlɛya yɛrɛ kunkan a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni kan san 2016 kalata min kɛra n'o ye nin kalata cogoya kelen ye kalata don kelen nɛgɛ ɲɛ 22 22h o y'a sɔrɔ kalata jaabiw kunbira ka dɔn nka nin sen fɔ mɔgɔw ka makɔnɔni kɛ a dugujɛ wa hali a dugujɛ yɛrɛ maa t'a dɔn kuma kelen min na jaabiw na se ka di bibi na Donald Trump ka fa n'a ma ɲa k'a fɔ olu ni démocratew ti a kɛ ɲɔgɔn ka kolo kɔnɔ ka jɛbali bɔ u bɛ ka démocrate fanga ɲinindɔ maaw ɲari labɔ dɔw ko k'u mɔkɛ bɔ u la Donald Trump ka fanga ɲinindɔ maa dɔw bɛ ka jira k'a fɔ démocrate mɔgɔw ka nin kalata jaabi bɔbaliya ye dɔwɛrɛ tɛ u b'a fɛ ka namara de kɛ maa bɛ maa na n'a kɛ ɲankuma o de ye sebaya ta n'u kun sigin ni o ka sebaya tali ye f'u dɔngɔma o kumana fɔ namara de ka kɛ k'u dɔngɔma in de jagoya lanna ko démocrate mɔgɔw ka nin kalata in jaabi bɔbaliya a b'o de ko fɔ nka démocrate mɔgɔw y'o kɔrɔfɔ nkalontigiya Bernie Sanders ni ale ye démocrate cɛbɔ ye a y'a yira k'a fɔ yanni jaabi ka bɔ subahana mansin fɛ olu yer'u ka fan fɛ u sera ka jaabiw minnu bɔ 100 sarala 40 ɲɔgɔn na kalatasuw la ko ale bɛ ɲɛkun na. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛni ni laseli min bɔra haute autorité de la communication haki wɔrɔ la u k'u b'a da soumissionnaires tulo kan minnu garisɛgɛ donna appel à candidature walasa u ka se k'u ka kɛnyɛrɛye arajosow sɔrɔ u tɔgɔ la Mali jamana kɔnɔna na n'a baaraw bolodara Desanburu kalo tile 20 san 2019 Mali jamana kɔnɔna na n'u ma se k'u ka wari kofɔliw sara n'u ka droit an'u ka hakɛw ye ko délai kura dilen b'u ma min bɛ datugu ni Ala sɔnna ma vendredi don février kalo tile 28 san 2020 a ɲinini bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ maa ma garisɛgɛ donna ni baara kofɔlen na ko i k'i ka hakɛw sara ka kɛɲɛ ni dati kofɔlen ye o fana bɛ dansire bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ ka lasaw ma ka kɛɲɛ ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Mamadu Ben Sherifu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ